إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد عباد الله، قال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليجيغهم بعد الذي لعلهم يرجعون. وقال تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وقال تعالى: ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهره من دابة. balmo mbe alatanu kaya fadeli kademe nyini amba nyini alafa kankisi kabanye rokun toro mananka baraju ni alay jommin kanda ore kanda bagaye ni alay jommin fili kanda bagate sohola ambe sere amma site minni patochi ala makka kani ala kelem tawte ambe sere muhammad wala ka jon wala ka chidendo kisi anin nema baka anaka dunke wana ka shebon ala ku kisi min ka chako sobe no temina kabwe silamamu ala ka jo ala ko aka qur'ana bayin kono ako chinyali bangera dugu kolo ko kanaka chinyali bangera bajiula ne hada madon ka bolla bara de sababulo chinyali be dugu kolo ka chinyali chigali be bajiula chinyali chigali be kungo kono na ula nabe jinya kono ala ko be maka sabata de nas kwa sababu yede hada madon yere ka bolo ya junubu munonke kwa yake de fana chinyali bange kunye fana munye puru ka hada madon lannene uka junubu do ka janga katama puru na sagu ko aya wore kun ala ko akum masiba ya usoro ko aw yere ka junubu de sababu oma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum alakum masiba ya usoro kaw yere bolo ye junubu munum barade ko masiba de ba auka aya wore kun ala ko ni ale ala tumbe hada madum minani uka junubu ye hada madum ka baraketaw dugu koloka koni ale tumbe hada madum minanu oye ko danfe nyire tunte dugu koloka betumbe halaki hada madum ka junubu sababula balma chinyali dedo jama kulu ka soro jinya kono jama kulu munu nulu fana ka tabolo deye ka alan nani ka dogoya ka dina nani ka dogoya ka chiden nani ka dogoya ka qur'ana nani ka dogoya chinyali tenimbo balumo ni nye chinyali ye dugu koloka masiba de balimo mogo ka soro ka ke jamakulu ye ka ke tabulo ye ulu fana ka tabulo ye de ka alan nani ka dogoya ka qur'ana nani ka dogoya ka chiden nani ka dogoya ka dina yere tamanse bon
kunna ni ko dogoya balima mashiba de yoye oye mashiba dugukolo kan balima junubudo kafiriya don balima jama kulu ka soro dugukolo kan munun ka tabole ala nani ni dina nani ni qur'ana dogoyale men balima ala bagara madewa ni ala nani na silamaw cela jamana mi ni aka silaman nu jate mumbu bolo ko keme bi konontoni duru ni ala groupe sorolaw jamana kono ko be ala dogoya ube dina dogoya ube silamiya dogoya ube qur'ana dogoya ka tomi qur'ana ka joaka ala bagura madewa ala ma bago silamaw maw balma silamaw abe saga kode ñiñe tashide ñiñe hakkili jigide ni ala yawdama fen folo misilamaw naw kanka ke aka mira ka tashi aka tubi kata alama aka ala yafa deli ninde aka wajibi folo yawo ka tubi kata alama kala yafa deli parce que Cheikh l'Islam Ibn Taymiyyah yawo defo ako man tadabbara ahwalul alamin wajada kull salahi fi arabin فسببه توحيد الله وإبادته وتات رسوله وكل شر في العالم وفتنة وبلاء وقهط والتسليط العدو وغير ذلك فسببه مخالفة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعوة إلى غير الله شاول الإسلام ابن تيمية أقول يجيان لحلال لجه kajiya kulochi kajatemina akuyi basoro hera be jiya kono hera be dugu koloka asababu ye ala kelempew batode munum baka ka ala kelempew bato numa foi fara alaka anu ube ala bato to ko nyema anu be tugu ciden ko ako hera be dugu koloka o hera nye ulude sababu ye tawhidi tigu munum be ala kelempew bato munum be ala ka bato to nata cogola munum be tugu ciden ko hera be dugu koloka ulude sababu do ako tora fana be jiya kono fitina be jiya kono balaw be jiya kono sanji dese be jiya kono ani ka jugu lasu kubila silamuma ono ona nyogonaw akwa sababu te foye ni ciden sosolite ani mogo be hadama don wole kata ala tana bato mimma bal man nimbe tora be dugu kolo kaw jamana ka karamogo munum bu dambe kata sunna ma ni karamogo to ani silama to eska nyere ye bara am folo de makurana doya silama yere folo de makurana doya am silama folo de take ka ciden doya am silama folo de take ka ala ka dina doya mushrikiya be jombolo silamiya kono ko silama udero bidiya be jombolo silamiya kono ko silamiya dedo jeneya ni dolomi be jombolo ni bari joli silamiya kono ko silama udero tora fulu mimbe alaka kala ka dina cinya kala dogoya ka qur'ana dogoya ka sunna dogora a folo ya silama udero ban mambe dogoya mala wallahi ni silama tunye wolelike kata tauhidima komi cide nye wolelike kata tauhidima chogomi ni silama tunye cide wolelike kata cide ka sunna maka cari dogoyalini dogoyamma min banka anto soro ni niya yan dogoyalendo dogoyamma banka fengore to silama yere kanyana ya be ala sosoli an kanyana ya be qur'ana sosoli ba kono an kanyana ya be cide ka hadisa sosoli ba kono sunna sosoli ba kono ambe lafiya chogodi fo silama wajibi folo min bawka ni nye wajulu de awma ani hakili jiga aka saga ko folo fulana namborola ala ko qur'ana kono ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa adalaka munum be alannani ube dina dogoya ala ko hadamadin ñu la sukuy bila yitigi alamade masammi nyita kido sawra kono kitile ki dancogonye mumbe marasa ko bila o alala mumbe marasa ko bila alaka kitabula mumbe marasa ko bila alaka dina lana ka cide
ما لكم لا ترجون لله وغارا وقد خلقكم أتوارا نوه كتشغو دا كم مغوية أكون كم مغو منا أوتي على بنيا دي منا أوتي بنيا ساكي كتعلم منا أوتي على بنيا مسميني أو دا لهالني دانشغو لهالا چامني نونيا چاملا منا أوتي على بنيا وقالت لو ما قدر الله حق قدره والعرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات متوية بيمينه سبحانه وتعالى أما يشركون ala ko hada madon ma ala bonya de uma ala bonya ala kanka bonya chogumi nimma saba dugu kolo be ala ba be meleke kamina sanka ba wulun fula meleke lembe ala kinina mogo bonni ala de nani mogo bonni ala de dina nani mogo bonni ala de ka qur'ana nani mogo bonni ala de ka sunna nani ka ka ewa ciden nyani masammi nye dugu kolo be fara ɲɔgɔn ka be dugu kolo be fara ɲɔgɔn ka kamina ka sankaba wolonfila fara ɲɔgɔn ka ko mina kinina subhanahu wa ta'ala amma yusrikuna seniya bi ala ye ala korotalen do kabo fenna mushrikuw ba ke ka min kɛ kafiruw ba ke ka min kɛ ala seniyalen do kabo man balimaw balma qur'ana kun ala ko innal ladhina yujuna allaha wa rasulahu lanahum fi dunya wal akhirah وعد لهم عذابا مهينا ala ko mogo munun be ala toro mogo munun ba ciden toro ala yu danga jiyani lagara ala yalla jabab bilu yawmal qiyamah do la jabab min bu dogo yade awam balimo ala nani baga ciden nani baga qur'an nani baga na ya soro ye kafiriye do faralika kafiriyaka na ya soro itumbe islamiya de la ni ala nani ye qur'an nani ye dina nani ku dogo ya ibora islamiya kono ikera kafiriye wala insalitahum la yaqulanna inma kunna naqulu wa nal'abu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tajiru qad kafartum ba'da imanikum de pecide nyede tilela nani law munafagu do ye ciden nani do tara lase ciden ma cuma me ciden ya wole kanyinen ka ko a ne ya fotilon ko de kama ma fo sobe kama ala ko ala ka ayaw ala ka ciden aw be tilin ko kenu ulu de akana udura sifo aw kafiriyara de doro ka limaniya ko fe ni islama de yala dogo ye ciden no kafiriyara ibora islamiya kono na ya soro ye kafire do fara la kafiriyata nunun bi kafiriya de awan balimu dina dogoya baga ciden nani baga alal nani baga qur'ana dogoya baga abe yoro ina kana dumuni ke ɲɔgɔn fɛ ina kana baro ɲɔgɔnya ke ina kana ke gerena ima bola tu وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يقولوا في حديث غيره إنكم إجا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا ألا كوكوالي ألا يجيك قرآن كنو na ye mugo ye na be kafiriyani ala ka ayawiye abe tilon ke kene ala ka ayawiye yikana shigi ka baroke ka faro otigu ka de fonu do na baro werela min te qur'ana ayaw tinyali ani min te ka kafirani qur'ana ayawiye awala ko mugo be kafirani qur'ana be tilon ke kene qur'ana ne e shigira ka baroke ka faraka awa ko inu be kelenye awa kunne ala munafiqun kafiru mbabe fara ɲɔgɔn ka be do jahannaba de ko mogo be tilonge kene qur'ana mogo be kafira ni qur'ana ala ba be fara ɲɔgɔn ka be fili jahannaba kono ala kan kisala kan tangambali mo andu suka silendo andu sukun kaminendo ninte dia silamasiye kala dogoya ka qur'ana dogoya ka ciden dogoya wote dia silamasiye ayan toro kasya damma tora dambe awatigi kasare munye fagali ante prepare latiga yere kalaw mugo kal tabulu de ninye na sorola pour nin ko sugu nyogona kanake jiya kono kanake jamana kono
asariya minni harin na kun tubira aka tubani alace aba ka tubani ani alace aka faga ka bojiyan kono kuma nyugona kanafo wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim wa tanu fi dinikum faqatilu aymatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun ala kunni kafirun nuyu kallahidu gurja lahidu sirilen kofe uya ka dina lagoshi ka dina sapute aye kafir kuntigi nunun kele akufa lahidu tanu ce tuguni ayu kele akufa wona ke sababu ye ube ewa dina sapute lini dina lagoshi limin una toye tawsiri kala uye della kenini aya de ko cide nani baga qur'anan nani baga alan nani baga nasoro lamba fagade akasar yayi fagali da wode be sauriya ka kirila ahmad ibn hanbali kama jahabin akon min ya alannani ka ciden nani ka dinan nani na sorola na ko harin tubira ko aka tubi bani ala ce la garam yamba faga ka bojin kono saudiya be kiri tigano de sisa o kiri de be saudiya ikoni sorola alannani lawa ciden nani la dinan nani lawa ni ko harin tubira bina ala ce la garam wulubi faga pour kuma nyogona kanafo awon balinu kafiru kalla nyini de ninye me utu kalla nyini soro innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah wa saaghu rasula lan yadurru allaha shay'a wa sayuhbitu a'malahum alakum mu'minun kafirira nu be mugo sage kanado alaka dina kono nu yecci den soso wote ala toro ni foye awo ka barake ta ala ba be cinya wubolo kafiru be barake saratu yalla garake la fulanna ube dabali jugu la ani kanni e wan tabulo sugu kriye pour ka silamiya cinya sayuhu bitu amalahum ala bu ka barabe cinya wutu sago soro nin silamiya la de balmo min banka an ka sabali kanyanyi ne hakriye wodi ato wala ko qur'ana kono ko ci de nyerema ولقد كجبت رسل من قبلك فصبروا على ما كجبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولقد جاءك من نبأ المرسلين ala ko kide masallallahu alaihi wasallam aku ye kide ngalon tiga ya enye koyo ka kide ngalon tiga ya madamina ila de ye kide ngalon tiga ya inye fasabaru ala ma kujibu me cide munu galon tigarada enye uka galon tigale usabari la korode wa uju toro fana toro dambe me usabari la be koro hata atahum nasruna fonne alaka demende nanuma wajaaka min nabal mursalina wala mubaddila li kalimati llahi wajaaka min nabal mursalina mo tese kala ka kuma fale ite ku yelema awa cide unka kibariya nani ma cide unto sabarila uka galunti gali koro chogomi cide unto sabarila uka torali koro chogomi fana ka sabari fo ala ka demen kanima cide kera o chogodela islama fana nuna nyogona kera afana ku minani hakilina nyumaye aban toro de aban dogude ayan toro ayan bisukun kami an tafe fokata jiya wuli nin yugona kake jamana kono an tofik an tafe komi abada e wa hari ni odo sugu ni imaji sugu lajeli ana lameli adabila de parce que la ko qur'ana kono da ko nu be kafir ni qur'ana yoromi be tilon ke kenai kana shigi ka faruka akana kinya na de ala ko ni faraluka ubake kake i faraluka ko yimu yugona yede hari ni imaji lajeli no lamela ya dabila utiku be yoro akani sigu nyogonya akanu baro nyogonya anu kana sigi gerena ambe ala delala ka jamana kisi kabu ka toramo barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: إن الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله إلى آخر الآية. بل موجودين كن دينا أكو كن نجادو أو كن نجابي كجونيا أكيكا كن نجا كألاي. بل مو حديثه سره بغاكو كن نجا كألاي أفلو يموني يكلمنني ألاي على كلمة توكا باتوفوي كنفر ألاكا yika ala nyoneni ke kabo alaka mankutu jugu togo jugu la gosili munun be taka ala segre iku nyoni kabo alaka ni delela uye qur'ana ni sunna fulana ako ani alaka kitabu ka kunnan je kin alaka kitabu ya fulo jume kallimana ni qur'ana hifulo ka qur'ana kala ka tasinaye ka tadabburu nyamari kamunu be qur'ana kono ikuke qur'ana yibali minna ikutoy balmo nanko ambe ala defa lu fole munyanka limana nan kana foy bato ka faraka akabbato tugo ayi bato bilanka wajibi na ya bilanka anka bennati a chogola ayambali minna ka toy nan ko be qur'ana de defa afolo munyanka da qur'ana kalimana nayi min be qur'ana kono na ko ayen ninki anka ke qur'ana yambali minna anka toye ni mugo min ye qur'ana doya anka qur'ana defa anka araddu ka tigika saraye araddu chogo min fo ka konno je ke cidenye afolo ye munye kalimana naye ko alede cira alede nabi man labaye wama ataakum rasulu faqujuhu ma nahakum an fantahu ciden yin min dauma sariyala akate ciden ya bali minna akatoy ninde ye konnan jiya ye ciden ya folo ciden de fali folo ye ninde folo silama yere ka ciden ka sunnata folo ciden yin min anya marani min ya nka kya yambali minna nka toy ni lagosili munne dogoyama munun tara ka segere ankara duku tigika uni sariya min kaka anko sariya bo ula balma qur'ana falendo mugola mugo munun tamina nuya ala nani ka ciden nani hadisa falendo ola fiqh kitabu bonda boka ciden nani baga ala nani baga qur'ana dogoya baga dina nani baga sariya min bala haddu min bala hakim min bala doni ko manyina ko shawul islam bun tamiya ya kitabu de dilaka sarimu al-maslulu ala satim rasul ko ba muru kise fosile ciden nani bakaka nin kitabu ni ala nanina ni dide nanina ciden nanina dina nanina qur'ana doyara dole ke bagaw ye fenwo fen fala akiriye munya saru yay munya hadu ye munye shawul islam bun tamiya nin kitabu dila ode kama kitabu de dila kama awu doronte ko abake ka ciden de fako balmo ben min fara ninka ka kutubal labanaye silamau munum buddam de kata silama nyema yani sunnama erje soson abake ka kuma munum fo ku cari ayesra lanye ciden kam man tawla de mugo ka do kuma be fo ma yeli feju min qawli illa ladayhi arqibu atidu mugo ka do be kuma fili ka boy da sebele ke lawde be aw ba fo ko mugo ka bo marasila yukata nyugon soro monima independence la ko mi mabbo ika silamiya madafa mi mabbo shika ika silamiya la mi mabbo obayira ite silamai ayesira lanye doni de ayesira lanye mugo do bese kato aka sokono ala de be dusukun do ale ye silamai kateme min bora abe ala kanu kateme kateme eka emin bora iba sura be ciden defa kateme emin bora ko ibe ala defa ibe ciden defa adilolen ben ninkene tali de la ate sira lanye doni afula na aw fule ka jama min fara nyugon kan silama doron de beya yahudiya be surala kerecen be surala
bori sunna be sorala kaburu batawla be sorala dabalikelaw be sorala kulunan filinu be sorala dolominaw be soraka jamala mogo do yere beta jama in kono nin ton yere kam mogo munun ka ton yere ala nani ni dina nani u yere do be ye aw no fe jama na yere abede be nyongon soroyo aw be jama min fara nyongon ka salli balu be kafiru be boli batolaw be yahudiya be nasara be nte salli yere nta sila o bede be aka jama in kono o be sika ke chogore ko ni min bora ko ewa o bayira ko de be dina dafa dina defa katime min mapo ewa ambe ani fana ni marashi min fule ninye ciden ko hadisa sahalen ko na umbe ciden kari saudoka aqul la yamuna anna ar-rajula haybatu nas an yaqula bil haqq ija arahu aw sahadahu fa innahu la yukharribu min al-ajali wa la yubaidu min rijli aw an yaqula bi haqqin aw yudkar bi ajin ciden ko kana mugo bali de hada madamu siranya kana mugo bali ka cinyafo ni ye cinyaye mugo ka siranna kani bali ka cinyafo ni serela ciyamina mugo ka siranya kani bali ka cinyafo akoyi ka do ate mugo gere sayala ate mugo ka garjage maboyla ni mugo minye cinyafo ube ni ko bawfo dinala oti saka sore ka sawati manaw cinya foli te hada maden sandi sifaka ka soro ni ka faga wakati mana cinya foli te ke sababu ka karjage sim manke hada madema alay garjage min sabiye aka boli min fule ni nyew adelila be mi karni sababulo sebo tilela ciden nani naw dina nani nala nani na tabi naw tilela dina nani na sebo nani na tabi naw tilela o chogo kelena qarni sama jaba kulu saba seba utabina utabi delila kilembe suraw bolo yoro juma nunun ka kuma kauna konni ciden nani na dina nana ayo bo aka marashike abemi ate sunna karamogo munu sunna karamogo nyuma suma karamogo nyuma temina munu saraw munu be nyana mayalaw sunna karamogo be barake ni qur'anai ani sunna ala fahmu salafu salihu uta sura shika kuma la ko mo ka boka marashika te dina ko silamiya dina sunna karamo nyuma sitte nimbe barake ni qur'ana ni sunna sheba ka famuka ni be se ka ya ka kuma la aka kitabu ko ba ka kuma ko nabe marasila daga ate aw be qur'ana aya munu fo ka bu ke marasid delay wa yaw jigna bidia tawsir kitabu te ya jamakulu saba tawsir kitabu sahalun tewa ayutake tawsir kitabu sahalun na ate aya sisoro tawsir kitabu sahalun na aya mimbe marashi ladaga ube aya mimbe marashi bodi irawula te fonni mugo minya aya do fonni yere ka hakilna ni yere ka famuye sebo ka famute tabina ka famute tabina ka famute me ka aya soro qur'ana kono sebo ka famu tabina ka famu tabina ka famu ko be ke marasi delila ate hadisa te ni be hadisa min soro sebo ka famu la tabina ka famu la tabina ka famu la na be ke marasi delila ate dole ke banyuma ye marasi haramu ya ni ko saba dola kele de do ko marasi nasara ni yahudi Allah dege do rate islamiyya dina kono nko yere bake kafo ko malite islam jamana de ko la istere de bo ni ayala afora awu yede wan ni be jamana kun ni islam jamana te kala soso o de fora wiya awa minye marasi bora demokrati loi de kono marasi bora laïcité loi de kono marasi mabo qur'ana kono mabo sunna kono mabo sebo ka kuma kono ninka famu kele o de yato doni ke baga munye sunna doni ke baga haqiqa wiye do ye marasi haramu ya ko yahudiyan nasara wala dagali dido kele fulanna doni ke baga nyuma munu nu be qur'ana ni hadisa famu sebo ni salafu ka famu togola ko marasi ye bidiya de ko kura do dina kono silamiya sariya ye hakkenyini togo min fo marasi tu kono ko la ko kura do dina kono bidiya do ulu ya haramu ni oye jamakulu sabana
sunna karamugo haqiqawu munu ñe marasi haramuya uye marasi haramuya uko mafasidul mujaharatu mafasidul lajima ko marasi ni ko ka ke ko ciñali min be marasi la ko ciñali ni marasi be ñogon fede badaw dese ka bo ñogon marasi ñuman fana te koy marasi si de teke jiya kono ni ciñali te marasi minna hari na danna de aw tara fara ñogon ka yahudiya be nasara ni silamaw kaburu batolaw bidiya mogo musow ni ce ka beto ñogon ka be fara ñogon ka ala soso be temenin ka ciñali be temenin ka ciñali te temenin ka mbalimaw donc wallahi am be qur'ana defa am be sunna defa wallahi ko ñan toro ayan duskun toro amaddi anye mais silama ni koy be ciden de ko e yere kana ciden soso e koy be ciden defa de e yere ye ciden soso alimami kelen kelen betam marasi nabbi akelen kele ba akala aka ewa salli kunu khairul maghdubi alaihim wala dallin ala ikanan bila idimina munun koro yahure kanan bilu kasiraka ikanan bila nasara kasiraka ni aya kala ne en ko fe ka sallila ettilala enye sira kene ka ko marasi yo bomi esga yere yemin kare ka fatiha ko ye ta fando ala yere folo donc ambe min fo o yen ninde aye dusu kasi aka dimi aka ka qur'ana defa ma ba de adefa chugodi nyemo debe awula doni ke baga be bolo ni na nyogona kera ni mugo min nyake ni nyema be awula ya ayyuhal ladina amanu atullaha wa atu rasula wa ulul amri minkum aw be kota ka di nyema de ma atobe nyema de bolo ni aw tarafu nyema yen nin kera o yaw ka bara banne pew atobe nyema ni alache ube nabese kanyine aya nyine na ya surakata di nyema make ale de be sariya bolaka naw ya la se nyema ma ata borala ube aw tarafu nyema aw ta borala me aw fule ka boka to nyogon ka minke ate dina kuno bi ata kuno sini ate sika ya kuno fana ambe min fo silama wo ninde ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تجعل قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين